N b'a fɔ auzubilahi mina shaitani rajim, bisimilahi rahmani rahim. Kanubaga cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen, bi n bɛna bɔ ka fayida mun da i ma, a ye taga ta, a y'a kɔrɔbɔ. Min bɛna kɛ tontigi, min bɛna kɛ adama kan, fa adama kan, parce que yanni bɛ kuma fɛn kan, i ka i yanni bɛ kuma fɛn kan, dɔ bɛ ka lɔn ka sɔrɔ ka kuma kan. Ne Usayi Mariti, n bɛna kuma min kan, o bɛ adama de ye. Adama yɔrɔ jumɛn de ka gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ? Kunufayakun, c'est à dire i miiriya t'a la k'i bɛ nafolo yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na, i ni miiriya t'a la ko gɛrɛsɛgɛ bɛ dayɛlɛ cogoya min na, i miiriya t'a la ko nafolo yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogoya min na, ka nafolo sɔrɔ kunufayakun. E Ala, kanubaga cɛ na, i taa nin kɛ. Ayi, n'a ye nin kɛ, a bɛ fɛn dɔ yala, o b'a fɔ nin le ma adama. Adama 7 ani worobɛden 7, e tɛ faamuya? Adama 7 ani worobɛden 7, adama 7 ani worobɛden 7. N bɛ n'a f'i ɲɛna sisan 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 sisan, parce que n kuma man di turabi kan ten, mais bi n bɛ kuma min kan, hakika b'a la. Taga ta, i b'a kɛ, parce que turabi a nafa bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ka domi an n'u bala n'o yɔrɔ ye ka ban. Ni n y'a d'i ma, taga ta, i b'a kɛ, i bɛna fɛn dɔ y'a la. Adama 7, ile mɔgɔ min bɛ yen ko kɔnɔnɔfili b'i kan, tɔɔrɔ b'i kan, i mako bɛ gɛrɛsɛgɛ la, i mako bɛ nafolo la, i b'a fɛ ka nafolo sɔrɔ, ka gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ, san wɛrɛ ɲɔgɔnna bɛ n'a sɔrɔ i mako bɛ lu la sɔrɔ la, san wɛrɛ ɲɔgɔnna a bɛ n'a sɔrɔ i mako bɛ bolifɛn na sɔrɔ la, san wɛrɛ ɲɔgɔnna a bɛ n'a sɔrɔ ile mako bɛ hɛrɛ min na, hɛrɛ tɔgɔ sɔrɔ la. C'est à dire i ni t'a la k'a fɔ k'a sɔrɔ bɛ kɛ dɛ, mais n b'a d'i ma, taga ta, i b'a kɛ. N'i y'a kɛ, i bɛna fɛn dɔ yala. Yɔrɔ si tɛ, adama de bɛ turabiloran turu bɛ n kan na. Mun b'a karama, n'o ye nin ye, o bɛna lɔn k'a fɔ k'a ye fɛn dɔ di, inshallah. Adama 7 ɲini. N'i ye adama 7, n'i ye worobɛden 7 sɔrɔ, worobɛden 7 kɔnɔna na, momo, i tɛ dɔ wɛrɛ kɛ nin na. Ala ka bon karili ma, momo. Adama 7 nin ta, a ci to a bɛ worobɛden kelen tɛ na, worobɛden kelen de bolo na. I b'a adama ci worobɛ kan ten, adama ci nin fila kan, kelen, fila, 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 adama. A ye fɔ nin ma k'adama. N'i ye adama ci worobɛden 7 kan tan, Ala ka bon karili ma. N'i y'a den 7 ta k'a saraka, kana bɔ lon kelen si dɛ. Aramisalon sɔgɔma, n'i wulila, adama 7 saraka. N'i y'a saraka worobɛden 7 ka taa, i ka lɔn bolifɛnw tɛ ba timina yɔrɔ min na, sira min bɛ sirikile fɔ ka tɛmɛ bolifɛnko la, a kɛla karifu ye o, a kɛla sira cɛma o, worobɛden 7 nin saraka. N'i banna saraka, taga bila sira cɛma, bolifɛnw bɛ ma ka ci. Bolifɛnw tɛ ban ni ci la ka nin yɛrɛkɛ ka bɔ ɲɔgɔn na k'o gɛrɛsɛgɛ duguntɔ n'Ala o gɛrɛsɛgɛ, n'Ala m'o d'i ma, o tɛ yen. E s'a faamuya? Adama 7, o to yen. N'i ka mɛn ko nɔ ko n tɛ nin kɛ, o y'a sɔrɔ a b'i kun de quoi. Sɔn ni nafolo t'i kun, i ni sɛgɛn bɛ ɲɔgɔn na. O b'a dama 7 de ye k'a ci worobɛden 7 ka ta ka taga bila sira cɛma, karifu cɛma, bolifɛn bɛ se ka yɛrɛ kan yɔrɔ min na. N'i y'a saraka, n'i ka gɛrɛsɛgɛ, i ka nafolo sɔrɔ, o